Alamsa, janvier kalo tile fɔlɔ samba fila ni mugan ani wɔɔrɔ DMS-TV cɛna musow ni cɛyaw ni yantuma aw bisimila dɔn kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kɔ olu dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale décret dɔ yɛrɛ kɔni signé min yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana officier supérieur fila yɛrɛ kɔni ka baara bilali yɛrɛ kɔni kan o officier fila ninnu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo wa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko communiqué dɔ yɛrɛ kɔni carila min na an ka Mali jamana ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ale yɛrɛ kɔni b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la ani diɲɛmaa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la ko an ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ kɔni décision belebele dɔ yɛrɛ kɔni ta décision min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jaabi belebele yɛrɛ de kɔni na k'a ɲɛsin États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama wagati tɛmɛnen yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ fana kun décision dɔw yɛrɛ kɔni ta min na y'a yira k'a fɔ ko Afrique jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni k'a yamaruya ale yɛrɛ kɔni tɛ olu ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o jamana yɛrɛ ninnu cɛman min yɛrɛ kɔni AES jamana sabaw yɛrɛ ni o ye Mali Burkina Niger yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a la o ko hukumu yɛrɛ de la min yɛrɛ fana ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale fana y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ fana ye États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a yamaruya ale yɛrɛ fana tɛ k'olu yɛrɛ fana ka nin don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko min yɛrɛ fana ye Mali visa yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni tɛ di États-Unis jamana kɔnɔden fosi yɛrɛ ma ko san 2023 an ka jamana sifinaka minnu yɛrɛ kɔni recrutera ni ka u former teni baara yɛrɛ kɔni na ko sifinakaw ka jɛkulu filanan yɛrɛ kɔni ni o maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ taa fo maa 700 yɛrɛ kɔni la o maa 700 ninnu yɛrɛ kɔni cɛ la armée de terre maaw b'a la armée de l'air maaw garde nationale fo ka taa se an ka kɔɔri tilayɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma ko drapeau yɛrɛ kɔni dira o maa 700 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 Senu centre de formation yɛrɛ la Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko tasumaba dɔ yɛrɛ kɔni wulila Mopti dugu camancɛ fan yɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni na ka sanga ni sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 4 wagati yɛrɛ kɔni ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka zone belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ ka daminɛ u ka dugu nord yanfan yɛrɛ kɔni na ka taa bila fo u ka poste de police yɛrɛ fana la I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama kari tɛmɛnen décembre kalo tile 28 san 2025 o yɛrɛ kɔni kun ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa kalata yɛrɛ de u ko hukumu yɛrɛ de la min ye Guinée Conakry jamana kalata ko ɲɛmɔgɔba yɛrɛ de ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Jɛnabu Ture ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseliba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min na y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni ye sebayaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ karidon kalata ko yɛrɛ la sabula ko kɛmɛ sara yɛrɛ kɔni na ko Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ye sebaya sɔrɔ ni 86 ani murumuruni yɛrɛ de Maître Ismaël Mamadou Konate ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min na y'a yira k'a fɔ ko min ye Mamadou Gassama yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bilala ka taga tribunal de correction yɛrɛ la ni kunnafoniyaba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna min walawala ye an ka bi do kibaru kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni ye décret dɔ yɛrɛ kɔni signé décret min bɛ tali kɛ an ka jamana officier fila olu ka baara bilali yɛrɛ la ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ko jɔyɔrɔba yɛrɛ de kɔni kun bɛ u la u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la o décision yɛrɛ kɔni tara maa fila minnu yɛrɛ kɔni kama olu bɛ tali kɛ colonel major Kasum Goïta ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ baara kɛ an ka jamana armée de terre yɛrɛ la wa fana jɔyɔrɔba yɛrɛ de kɔni kun b'ale bolo yɔrɔ yɛrɛ la a filanan o ye Fode Malik Sissoco yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka jamana garde nationale yɛrɛ de décret yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bɔra u ka baaraw yɛrɛ kɔni na kun dɔw yɛrɛ de kun minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka tali yɛrɛ kɔni kɛ sariya sɔsɔliw yɛrɛ kɔni kan nka ko a yiralen yɛrɛ kɔni tɛ texte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni jalakila fɛn min yɛrɛ la ko nka k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ jɔ k'a daminɛ décret yɛrɛ kɔni signé na don min yɛrɛ kɔni na ni o ye tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 yɛrɛ san 2025 décret in kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko ni ninnu fila yɛrɛ kɔni ka gɛnni yɛrɛ kɔni bɛna enregistré
wa fana ko a bɛna cari an ka jamana kunnafonidisobaw yɛrɛ kɔni la ko wagati min yɛrɛ kɔni na ni décision yɛrɛ kɔni carila an ka jamana kunnafonidisobaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka baara kɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ tuguni komi yɛrɛ fana an ka jamana institution na administration yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka sɔn décision yɛrɛ kɔni ma o wagati yɛrɛ la hakilina jiginna tuguni yɛrɛ kɔni colonel major Kasum Goita ale yɛrɛ kɔni kun ye lakanako ɲɛmɔgɔ belebeleba kɔrɔ yɛrɛ de an ka Mali jamana kɔnɔna na wa armée de terre baarakɛlaba yɛrɛ fana dɔ de don min yɛrɛ kɔni colonel Fode Malik Sissoco yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ baara kɛ an ka jamana garde nationale yɛrɛ de la ko jɔyɔrɔba yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔni na sani an ka jamana ɲɛmaa sɔn excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka nin décision belebele yɛrɛ kɔni ta a yirala k'a fɔ ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni gɛnna ka b'u ka baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka armée kɔnɔna sariyaw bɛɛ lajɛlen de bato ka mɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya yɛrɛ fana ka ca an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o la an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ u sinsin ka sariyaw bato ani jamana bɛ laɲini minnu yɛrɛ kɔni fɔ ni ka sɔn o laɲini ninnu yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se armée yɛrɛ kɔnɔna na sariya belebele minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bato k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni don min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ka décision belebele dɔw yɛrɛ kɔni ta k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ ale ye chef suprême yɛrɛ kɔni an ka jamana armée yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka nin décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta kun ye walasa k'an ka jamana armée yɛrɛ kɔni labaara ka ɲɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna lakana ni basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na komi an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ma détail ba yɛrɛ kɔni di ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka kow la nka k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka ko yɛrɛ lajɛ ni jateminɛ ye ka ɲɛ ani ka procédure officielle yɛrɛ kɔni sariyaw bɛɛ lajɛlen fana bato k'u ka laɲini yɛrɛ de walasa an ka jamana armée bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ale ni ka sariya bato yɛrɛ fana caya an ka jamana armée kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka sariyaw bato i mana kɛ maa sugu o sugu yɛrɛ kɔni ko ni nin décision yɛrɛ kɔni carila an ka jamana kunnafonidisobaw yɛrɛ kɔni na o b'a yira k'a fɔ ko procédure administrative yɛrɛ kɔni baaraw banna o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana autorité yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sariya dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walima ka ɲangili dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan sariya yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka jamana autorité yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ma détail ba yɛrɛ kɔni di ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni gɛnni ka bɔ u ka baara yɛrɛ kɔni na nka an b'a da u tulo yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na n'an ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la an bɛ bɔ ni ka na ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye o ko in yɛrɛ la tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 communiqué dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min na an ka jamana ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ale yɛrɛ kɔni y'a da maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la ani jɛma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tulo la k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ fana ye décision belebele dɔ yɛrɛ kɔni ta min na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ olu ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima k'a fɔ ko visa yɛrɛ kɔni ka di olu yɛrɛ kɔni ma k'u ye o décision belebele yɛrɛ kɔni ta k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis jamana ɲɛma n'o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni hali ka wagati tɛmɛnen o décision yɛrɛ kɔni tali na hakilinajigi yɛrɛ kɔni na décembre kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 min yɛrɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ale ye décision dɔw yɛrɛ kɔni ta min na a y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ Afrique jamana kɔnɔdenw dɔw yɛrɛ kɔni ka se ale ka jamana kɔnɔna na o jamana ninnu yɛrɛ kɔni cɛma min yɛrɛ kɔni AES jamana sabaw yɛrɛ kɔni ye olu yɛrɛ kɔni kuma la o yɛrɛ kɔni kosɔn an ka Mali jamana autorité maaw yɛrɛ fana bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ kɔni na u fana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana t'a yamaruya k'a fɔ ko min yɛrɛ États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ye k'olu ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Mali autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ye décision min yɛrɛ kɔni ta k'a ma diya olu yɛrɛ ye kɔni sabula ko États-Unis ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a sɔrɔ a ma kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ye nin décision yɛrɛ kɔni ta kun min yɛrɛ kɔni sababu la ni o ye lakanako yɛrɛ kɔni ye ko a hakili yɛrɛ kɔni bɛ min yɛrɛ kɔni na ko o bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni na ni o ye lakanabaliya caman yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni tɛ an ka jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bolo ko kun wɛrɛ de bɛ sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko sinon ko ni a dana lakanabaliya ko yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ ka ko in yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na k'o si lakanabaliya yɛrɛ kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wa Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni y'u sinsin bonya ne kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bonya min yɛrɛ kɔni bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka kan diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn bonya wa fana jamana bɛɛ lajɛlen de dama ka kɛ ɲɛ
ko shima fushan shi ko la ko États-Unis yɛrɛ kɔni kan ka diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni bonya cogo kelen yɛrɛ de la. Mali autorité maaw kan décision yɛrɛ kɔni tali u ye décision yɛrɛ kɔni ta walasa k'u ka jamana kɔnɔndenw droit yɛrɛ de défend ani ka u danbe yɛrɛ fana to la. O waati kelen yɛrɛ fana la a b'a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ma sɔn États-Unis ka décision ninnu yɛrɛ kɔni ma sabula ko États-Unis y'a ka décision ninnu yɛrɛ kɔni ta k'a sɔrɔ ani Mali yɛrɛ ma kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ walima ka bɛnkan dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ko in yɛrɛ la. Mali autorité maaw bɛ fɛ k'a yira États-Unis la yɛrɛ de k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn décision dɔw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la décision min yɛrɛ kɔni taara jamana kelen yɛrɛ de fɛ k'ali n'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabili yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis ale ka décision ko yɛrɛ kɔni na ko bɛɛ n'a ta o ta ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ani jamana dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis yɛrɛ Mali ka décision yɛrɛ kɔni tali b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka a ka diplomate yɛrɛ de yira wa fana a bɛ fɛ ka a ka jamana intérêt défend wa jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ fana bɛ ani jamana wɛrɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka o jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni kɛ kilennenya yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dama kɛ ɲɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin États-Unis ale ka wagati tɛmɛnen décision dɔw yɛrɛ kɔni ma min na États-Unis yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔnden yɛrɛ kɔni k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ k'olu ka se ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de la min ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana ye a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ fana États-Unis jamana kɔnɔndenw yɛrɛ kɔni k'a yamaruyalen tɛ olu yɛrɛ fana kana an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Mali y'a yira k'a fɔ ko min ye États-Unis yɛrɛ kɔni k'u ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a sɔrɔ a ma ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ Mali yɛrɛ sabula décision ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ta wagati min yɛrɛ kɔni na États-Unis kelen yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta wa fana a ma kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ani jamana fosi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko États-Unis yɛrɛ décision ninnu yɛrɛ kɔni ta kun min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko lakanabaliya ko yɛrɛ de kɔni y'a to ale ye décision ninnu yɛrɛ kɔni ta k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o yɛrɛ fana ma k'a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ yɛrɛ kɔni dogolen bɛ nin décision yɛrɛ tali kɔfɛ ko sinon ko n'a danna lakanabaliya ko yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o ma san 2023 wagati an ka jamana sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni ko recruter la ni ka taa u former tenue yɛrɛ kɔnɔna na ko olu ka jɛkulu filanan yɛrɛ ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ taga fo maa 700 yɛrɛ kɔni na ko drapeau di yɛrɛ kɔni kɛra o maa 700 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 29 san 2025 ko o drapeau di yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ kɔni b'a la an ka jamana armée yɛrɛ kɔnɔna na o maa 700 ninnu yɛrɛ kɔni tilannen yɛrɛ de don an ka jamana corps caman yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ garde nationale armée de l'air armée militaire DCSSA fo ka taa se an ka jamana fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye kunnafonidiw yɛrɛ fana ye ko drapeau di cérémonie ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ colonel Ablaye Jabate yɛrɛ kɔni bolo min yɛrɛ fana ye an ka jamana autorité civile maa caman yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ fo ka taa se autorité militaire yɛrɛ fana ma k'u ka nin promotion yɛrɛ kɔni major ye classe filanan yɛrɛ kɔni soldat yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Yakuba Kamara ni ale ye armée de l'air yɛrɛ de ye ni ale yɛrɛ kɔni sugandira ka bɔ tɔw yɛrɛ kɔni cɛman ni moyenne 18 ani buruburu ni 96 yɛrɛ de colonel Jabate ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko nin drapeau di yɛrɛ kɔni ko an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko u ka formation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye formation nafamabaw yɛrɛ de kɔni kɛ u kun i n'a fɔ exercice ni olu ye formation physique yɛrɛ kɔni fo ka taa se formation morale yɛrɛ kɔni ma formation morale ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ u kun walasa k'u hakiliw yɛrɛ kɔni jɔ ale ni k'u ladɔnniya armée kɔnɔna sariyaw fo ka taa se jamana kɔnɔna sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ma k'u ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni laɲini walasa ka o sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni former ka ɲɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka ta fara an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la terrain yɛrɛ sanfɛ a ye sisan ka tuguni k'a fɔ ko an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ka laɲiniw ka cɛsiri ye min yɛrɛ kɔni walasa an ka jamana sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni donna tenue yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka formation ɲumanw yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ka ɲɛ u ka centre ɲɛmaaba ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko commandant Mamadu Doumbia ni ale ye u ka centre ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin formation min yɛrɛ kɔni kɛra ni fintigilaka kura ninnu yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye walasa u ka se kɛlɛ fɛɛrɛw la ani fɛɛrɛ nafamaba wɛrɛw yɛrɛ fana formation yɛrɛ kɔni kɛra u kun cogo min yɛrɛ kɔni na u ka mission nataw yɛrɛ kɔni u bɛ se ka baara ɲumanw yɛrɛ fana kɛ o kɔnɔna na o kɔfɛ k'u ye formation dɔw yɛrɛ kɔni kɛ u kun walasa u bɛ se ka jaabili yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ kɔni na situation dɔw yɛrɛ la i n'a fɔ kɛlɛw wa k'u olu yɛrɛ de kɔni kan ka kɛ responsable ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u kan ka bonya fana an ka Mali jamana kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni
kon me bla malikura mina yɛrɛ kon konnana ko cika mi yɛrɛ kon tira ni fintigila ka kura nunu ga jɛkulu filana maaw yɛrɛ kon ma o cika yɛrɛ kon sinsinen bɛ kosɛbɛ ni fintigila ka kura nunu yɛrɛ ka cɛsiriw yɛrɛ de la ka sanga ni an bɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna ni gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni ka ca dɔɔni k'u ka ni cérémonie yɛrɛ kɔni kunjɛra ni attestation yɛrɛ kɔni deli fo ka taa se kɛlɛ dɔw yɛrɛ kɔni démonstration ye fo ka taa se défilé militaire dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka ni ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni datuguli kɛ tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Moti région yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti duguba yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bɔnɛba yɛrɛ kɔni don mɔgɔw kun ko tasuma mɛnɛba yɛrɛ kɔni daminɛna sɔgɔmada fila nɛgɛ kanɲɛ 4 wagati yɛrɛ de la k'a daminɛna zone dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o zone yɛrɛ kɔni bɛ rond point dɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ k'a bɔra o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni ka taga se fo u ka poste de police yɛrɛ la kunnafoni fɔlɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni daminɛna dépôt dɔ yɛrɛ kɔnɔna dépôt min yɛrɛ kɔnɔna ni ɲamaw yɛrɛ de kɔni bɛ bila o yɔrɔ yɛrɛ la BMS agence yɛrɛ kɔfɛ ko tasuma yɛrɛ kɔni kelen ka wuli ɲama yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'a ye bâtiment dɔ yɛrɛ kɔni minɛ bâtiment min yɛrɛ kɔni ka surun o ɲama dépôt yɛrɛ yɔrɔ la ko ko yɛrɛ kɔni kɛra kasaraba yɛrɛ de kɔni ye sabula a ye bɔnɛba yɛrɛ de kɔni don maaw yɛrɛ kɔni kun ko butigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔrɔfɛ k'a ye o butigi kɔnɔ minɛn caman yɛrɛ kɔni jeni ko yɛrɛ kɔni kɛra kasaraba yɛrɛ de kɔni ye sabula ko butigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ k'a ye o butigi tila ninnu bɛɛ lajɛlen jeni ko min yɛrɛ fana ye tabalitigiw yɛrɛ kɔni k'a ye bɔnɛba yɛrɛ fana don olu yɛrɛ fana kun ko service de secours maaw yɛrɛ kɔni bilala ka taga teliya yɛrɛ kɔni na o yɔrɔ yɛrɛ la cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka taga tasuma yɛrɛ kɔni faga ale ni ka maa dɔw yɛrɛ fana ni yɛrɛ kɔni kisi ka bɔ tasuma yɛrɛ tɔɔrɔ ma ani ka tasuma yɛrɛ kɔni bali a kana se ka taga a kɛrɛfɛ yɔrɔ wɛrɛ fana la kunnafoni fɔlɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ u ni yɛrɛ kɔni na fɔlɔ ko nka ko kɔlɔsiliba yɛrɛ de bɛ ka kɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na donna nataw yɛrɛ kɔni na an bɛ bɔ ni ka na ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye ni tasuma mɛnɛ in binna yɛrɛ kɔni na ale ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tasuma yɛrɛ kɔni wuli ɲama dépôt yɛrɛ la kari tɛmɛnen décembre kalo tile 28 san 2025 i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun b'a kalama min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni kun y'u ka jamana ɲɛmaa kalata baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o don kɔfɔlen yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de la min yɛrɛ ye Guinée Conakry kalata ko baaraw ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Jenabu Ture ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min na y'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbia k'ale yɛrɛ de kɔni ye sebayaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ karidon kalata ko yɛrɛ kɔni na sabula ko kɛmɛ sara yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ye k'ale ye sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni 86 ale ni murumuruni yɛrɛ de ye ko jaabi fɔlɔ min yɛrɛ kɔni carilen filɛ nin ye ko yɛrɛ bɛ a confirmer résultat labanw yɛrɛ kɔni mɛna jaabi min yɛrɛ di ko ni jaabi fɔlɔ ninnu yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛ cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ DG siège yɛrɛ la o jaabi fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni carila min yɛrɛ kɔni ye Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ye sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka kalata fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ko kɛmɛ sara yɛrɛ kɔni na maa 80 ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni votera Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'a ka kɛ Guinée jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ko Mamadi Doumbia ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn da la kalata ko yɛrɛ kɔni na ko dafaraba yɛrɛ de kɔni bɛ ale ni olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ misaliya la Ablaye Yero Balde ni ale ye Front Démocratique de Guinée yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔ filanan yɛrɛ kɔni ta kɛmɛ sara la ale ye sebaya yɛrɛ fana sɔrɔ ni 6 ani murumuruni yɛrɛ de kɛmɛ sara yɛrɛ la min yɛrɛ fana ye jɔyɔrɔ sabanan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ni kalata fɔlɔ ninnu yɛrɛ kɔni na ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Dr Faya Lassana Milimono ko kɛmɛ sara yɛrɛ kɔni na ale ye 2 ale ni murumuruni yɛrɛ de kɔni sɔrɔ maa wɔɔrɔ tɔ min yɛrɛ kɔni tora yen nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛmɛ sara la o yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ 2 yɛrɛ kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Guinée jamana misɛnninw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na maa fɛn fɛn ye kalata yɛrɛ kɔni kɛ o kilan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye vote yɛrɛ kɔni kɛ ni Mamadi Doumbia ale tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ko bureau de vote fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni sigira u ka ni kalata ko yɛrɛ kɔni na o bureau de vote kilan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Mamadi Doumbia ale tɔgɔ yɛrɛ de kɔni cayara kosɛbɛ yen nɔ Madame Touré ale yɛrɛ kɔni wele yɛrɛ
kon bila candidat ma kon to nu yere kon ma kunu yere kon ma so jabi folo nu yere kon ma ku ka kuma ɲɔgɔn yere kon ke ko yere kon na nga ku ka ke ka soro uma ma nga yere la wuli wo fana ku ka ke sharia yere kon na chugum yere kon na lakana yere bi se ga sabati Guinée Conakry jamana kono ay sisa ka fo ko ami wati mina na fo ko bi mi yere kon Guinée jamana yere kon kama ku bayre kon mi lakana basigi keleya fo ka taa se danaya yɛrɛ kɔni ma u ka institution kɔnɔna na a ye wele yɛrɛ kɔni bila acteur bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ni hakili ni sariya kɔnɔna na ko ni jaabi fɔlɔ min filɛ nin ye ka cari ko nin ye jaabi fɔlɔ yɛrɛ de ye ko nka ko jaabi laban yɛrɛ kɔni kan ka bɔ u ka jamana cour suprême yɛrɛ de yɔrɔ la madame Touré y'a yira k'a fɔ ko kalata min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nafaba yɛrɛ de kɔni b'a la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ de kɔni sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ Guinée jamana kalata kun fɔlɔ yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko 100 sara la min yɛrɛ kɔni Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni 80 ani murumuruni yɛrɛ de kɔni sɔrɔ wale min b'a yira k'a fɔ ko Guinée jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dalenba yɛrɛ de kɔni b'a la ko min yɛrɛ kɔni Mamadi Doumbouya k'ale yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sabula bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigilen don ni ka jaabi labanw yɛrɛ de kɔni ma kɔnɔ min yɛrɛ kan ka bɔ u ka cour suprême yɛrɛ kɔni na maître Ismaël Mamadou Konate ni ale ye Mamadou Gassama ka avocat yɛrɛ de kɔni ale ye communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 min na y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mamadou Gassama ye k'ale yɛrɛ kɔni bilala ka taa Abidjan tribunal correctionnel yɛrɛ de la komi yɛrɛ kɔni juge yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni tilala enquête yɛrɛ kɔni la affaire yɛrɛ la ko juge ka enquête baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko affaire yɛrɛ bɛ bila ka taga tribunal dɔ yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka taga procès yɛrɛ kɔni kɛ Mamadou Gassama ale ka kow la komi yɛrɛ kɔni Mamadou Gassama yɛrɛ kɔni ale ka avocat yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ cogo min yɛrɛ kɔni na a bɛ se k'a ka client défend nka k'a ka o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sariya de kɔnɔna na hakililajigi yɛrɛ kɔni na Mamadou Gassama ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka jamana CNT baarakɛla dɔ yɛrɛ kɔni ye k'ale yɛrɛ kɔni minɛna Abidjan aéroport yɛrɛ kɔni na juillet kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na wagati min yɛrɛ kɔni na kun y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ sigi ka na a ka jamana kɔnɔna na Mamadou Gassama jalakile yɛrɛ kɔni don kun fila yɛrɛ de kɔni kama a fɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko min yɛrɛ ye Mamadou Gassama yɛrɛ kɔni ko a ye kumajugu dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma a filanan yɛrɛ fana bɛ tali yɛrɛ kɔni kɛ kumajugu dɔw yɛrɛ kɔni fɔli yɛrɛ kɔni bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan Ivoire jamana ka code pénal dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka nɛniw yɛrɛ kɔni kɛ k'a bila bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ kɔni walejuguba yɛrɛ de kabini juillet kalo tile 2 san 2025 min yɛrɛ ye Mamadou Gassama ale yɛrɛ kɔni minɛnen don k'a bila Côte d'Ivoire maison d'arrêt et de correction d'Abidjan nka ko min yɛrɛ kɔni Mamadou Gassama ale ka procès ko yɛrɛ kɔni ye ko don yɛrɛ kɔni ma fɔ ko in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Mamadou Gassama ale yɛrɛ kɔni bilala ka taga Abidjan tribunal correctionnel yɛrɛ kɔni na o laseli yɛrɛ kɔni kɛra a ka avocat yɛrɛ kɔni fɛ ko min y'a ka projet ko yɛrɛ kɔni ye ko ma dɔ yɛrɛ kɔni sun ka di don min na o projet yɛrɛ kɔni kan ka kɛ nka n'a ko tɔ yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na don n'a nataw yɛrɛ kɔni na an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye Mamadou Gassama ale ka ko yɛrɛ kɔni na nin y'an donnen yɛrɛ de ye san 2026 yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ala ka lakana ani basigiba yɛrɛ kɔni sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛya fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana yɛrɛ kɔni sɔrɔ san 2025 yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ ala ka o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ban ni san 2026 yɛrɛ kɔnɔna na an ka banbaatɔ minnu yɛrɛ kɔni fatura an bɛ dugawu k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya olu yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni olu joginna ani bana gɛlɛnma bɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ala ka nɔgɔya da yɛrɛ kɔni k'u ye k'u kisi bana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tɔɔrɔ ma ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru kan man kanu kana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma